أيوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا. Allah aslameu. نعم. Ni Allah sonna Kabel le 7 نعم. novembre 2017. أيوة. Nazara kalo kile wolofla. نعم. Sa kalo tani kelen na. أها. Sa ba fla ani tani wolofla. نعم. Sheyina ani sojale biya. أوجبو. An farfon ne biya. نعم. An walawala le biya. أها. An bi Mali la Bamako. نعم. An bi Sabalibugu. أوجبو. Alhamdulillah an ga maître ba. نعم. No ye maître Siriki Diallo. نعم. An nana an ɲɛda kan. أوجبو. A n'a ka denbaya. وصبي. A n'an ka musow a n'an denw. A نعم. n'an ka cɛkɔrɔbaw a n'an ka musokɔrɔbaw. أها. Ka n'an ɲɛda u kan. أوجبو. Ka na foli k'u la. نعم. Ka na dugawu dɔgɔkɛrɛn fila kɛ. نعم. Ka dugawu dɔgɔkɛrɛn fila ɲini u fɛ. لا كارلا. An bɛ filakare la yan. أوجبو. Fulaw bɛ filakare la yan. هكذا. Su in na أها. a balimakɛ a n'a denkɛ لا. a n'a ka kalanden أها. n'o ye Ali Sangare. نعم. An nana an ɲɛda a kan. شندو. Ni n taamaɲɛw. Ka na foli kɛ an ka maître ba ye. أوجبو. Waleɲumandɔn foli والله. ani barikada foli. أوجبو. Kanu da ye kanu de ye. إذا طال دورة توقف. Tuma bɛɛ maître bɛ bɔ nin yɔrɔ janba in na yan. نعم. Ka taa an fɛ Yirimajɔ Kadɔbugu la. أيوة. Ni wajuli bɛ an bolo yɔrɔ o yɔrɔ n'an y'a fɔ a ye. نعم. Maître pɛrɛnnen don. Kojugu. Ka taa an dɛmɛ Ala ka deni dɛmɛ na. أيوة. An yɛrɛ y'a kanu su in na. Aha. Ka n'an se jɔ yan ka na foli k'a fɛ yan. إذا طال. كراتي. An yɛrɛ natɔ mɔgɔ caman ko k'u bɛ na. Nka a bɛɛ ma ku. إذا طال. An fanga sera ka na ni minnu ye. نعم. O ye maa 6 ye. شندو. Walima maa 5 ye. أيوة. O tuma أها. ni Ala sɔnna su in na an farifonni bi yan. نعم. An nisɔndiyalen bi yan. أوجبو. N'an ye dɔgɔkɛrɛn fila min fɔ yan. Aha. O ye dalilu an bolo lahara. إذا طال. K'a fɔ don min an nana bɔ maître ba ye. نعم. An ye mun fɔ. An bɛ segin o kan lahara. إذا كنتولا. أيوة نعم. Tuma min n'an ko an bɛ na. نعم. An ka maître ba fana n'o ye maître Mamadu Kɔnɛ. N'an k'a ma ko maître Janɛ. أيوة. Alhamdulillah ani a terikɛ Baya yan. U ye baaraw bila ka boli ka na fara an kan. إذا طال. Ka na u ɲɛ da an kan fana. والله. Maître nana bɔ maître ye. Ka fara anw élèves kan. أيوة. An ka cɛkɔrɔba نعم. n'o ye Bamusa Kamara. Aha. N b'a fɔ k'a barikada. Tiɲɛ don. K'a waleɲuman dɔn. نعم. A bɛ kɛ ne ka yan. أوجبو. Ale de jɔra Faya place la. Ka jɔ Balima place la. Ayiwa. K'a seko bɛɛ kɛ. أوجبو. Jɔn da y'i se yen. إذا كنتولا. An b'a fɔ k'a barikada. وكاكا. K'a waleɲuman dɔn. Aha. Ko a Kamara. مرة. Ka dugawu k'a ye k'a ɲini a fɛ. أها. Sijan ni kɛnɛya. نعم. Labanko ɲuman ni lafiya. Yam. O bɛ Ala bolo. نعم. Ala k'o d'an ma. آمين. Kira bonya ka ban. يا ربي. وسلم. O ka namɔrɔ ye. نعم. Sabalibugukaw. سبعين. A kɛra fama ye nka a ma kɛ ɲinan ye. جندو. Misiriw bi yan. An ye Ala ka diinɛ bara ci o kɔnɔ. أكيرا. Min tɛ se ka fɔ fiyewu. نعم. An y'o fɔ an nɛn na k'an kɔdon. أكيرا أكيرا. Ala ye min fɔ Ala kira ye min fɔ. Sallallahu ta'ala wa sallam. Silamɛya tiɲɛ na. An y'o ɲɛfɔ Ala ka jɔn ye Sabalibugu in na yan. An kɔdon. أها. An yɛrɛ kun t'a dɔn fiyewu ko bi b'an sɔrɔ balo la. أكيرا. Nka bi an sɔrɔ yan إن شاء الله. dɛ. Ni Ala ka diɲɛ kɔni. An bɛ tanga ɲini Ala faama fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. O min kɛra farila kɛnɛfɛn ye Ala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la. جندو. O tuma sɛtanɛ dagana Ala fɛ. أوجبو. Sabu k'a y'i yɛrɛ bonya. K'a yadara. A banna Ala ka waleya ma. أوجبو. Ni Alahu Taala ye sɛtanɛ da. A ye Ala bato. Naam. A ye Ala labato. Mais tile kelen Ala ko a y'a suli mɛlɛkɛw k'u suli Adama ye. Naam. Mɛlɛkɛ bɛɛ y'i suli. Kojugu. Ale kelen ko a tɛ suli. Naam. O yɔrɔ bɛɛ Ala y'a dagan. Pewu. Ala y'a kudagoya. Wa Ala y'a dɔgɔya. Naam. N dɔgɔ n kɔrɔ. Ni Ala ye sɛtanɛ a teri ta tiɲɛ jogo den kelen kama. Aha. E bɛ joli kɛ tile kɔnɔ. أيوة كما بيا. N'i y'o lajɛ. An نعم. ka gɔrɔjɛgɛnu lajɛ bi. Ka n'an ka pedew lajɛ bi. Ka na faama so lajɛ bi. Ka na mori cɛnnikɛla lajɛ bi. Ayiwa. Wajulikɛla nkalontigɛla. Ka n'o filɛ bi. Dutigi jigɛnnen. Ka n'o filɛ bi. Muso jugunin. Ka n'o lajɛ bi. Ayiwa. A b'i jigi tigɛ an yɛrɛw la. أوه أقل يا رب. Mɔgɔ caman fɔ sɛtanɛ dagaden. Sɛtanɛ ka fusa n'o ye. إذا كنتولا.
shetane danga de tiɲɛ don nka ka kusa ni sunguruba fa ye n ko shetane ka kusa ni sunguruba ba ye shetane ka kusa ni gɔrɔjɛgɛni a ka kusa ni pele e dɔrɔgu minɛ so namaratɔ faama cɛnikɛla bozi kɔlɔsi jalamugu forokiya mrrr ye cogo galo diinɛ na dɛ ala danaya ani jogo o de ye silamɛ ye iga tɛ na sangare ja bɛɛ kulo b'a la o ina an biya dɛ ni sigiyɔrɔ in na an ka mɛtiri ba dɔ n bɛ foli bila u la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka mɛtiri Fuseni Kumare k'a fo k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn nin kɛnɛ kan k'a ta kɔni o ka tɛmɛnen kɔ mɛtiri Karimu Kulubali n'o ye Jabulu Ruzi n b'a fo nin sigiyɔrɔ in na o kɔfɛ mɛtiri Chinois Dara n ka foli b'a ye nin kɛnɛ in kan o ka tɛmɛnen kɔ mɛtiri Sɛki mɛtiri Mamadu Jasana n ka foli b'o bɛɛ ye nin sigiyɔrɔ in na yan mɛtiri Wula ani karatigɛ mɛtiri fɛn o fɛ fili bolofili n ka foli ni barikada ani waleɲuman dɔw bɛ ɲɛsin u bɛɛ ma k'a ɲini u fɛ u k'u jija u bɛ baara min na n'o ye armaso ye a bɛ adamaden hakili dayɛlɛ a bɛ mɔgɔw ka faamu teliya a bɛ mɔgɔw ka kodɔn nati a bɛ mɔgɔ sɔn hakili wɛrɛ la hakili min kalan t'o sɔrɔ abada a jateminɛ denmisɛnnin bɛ karate la ani min tɛ karate la hali ekɔli la u ka hakili faamu tɛ kelen tɛ o tiɲɛ dɛ a bɛ jɔn hakili dayɛlɛ wa a b'a to mɔgɔ bɛ kun n'i yɛrɛ ye maa maa kɛra arikɛla yɛrɛ n'i kɛra silamɛ i tɛ ka nafigi n'i kɛra kerecɛn i tɛ ka nafigi n'i kɛra so ye i tɛ ka nafigi en tout cas mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ arimasokɛla ye i mana kɛ fɛn min kɛbɔ o kɔfɛ i bɛ k'o yɛrɛ yɛrɛ ye ala bɛn o ma arimaso ye fɛn ye mɔgɔ kan ka nafa b'a la o ka tɛmɛnen kɔ a bɛ farikolo kɛnɛya sabati arimaso bɛ maga adamaden farikolo fan bɛɛ la fasa sira 360 ari bɛ maga bɛɛ la kolotugu yɔrɔ 300 ani 13 a bɛ maga bɛɛ la kolo 770 ni 70 ari bɛ maga bɛɛ la mais ni ar tɛ foyi tɛ mɔgɔw la mɔgɔ sikun 1,224 n'i ye ar daminɛ farikolo sikun bɛɛ bɛ wajibu bɛɛ bɔ a kalama ko fɛn bɛ sera ni ar tɛ o tɛ kɛ foyi la o tuma an bɛɛ kan k'an jija k'an yɛrɛ dege ko dɔ kɛli la wa an bɛɛ kan k'an jija k'an yɛrɛ dege ka tila k'an denw dege farikolo kɛnɛya la mɔgɔw bɛ hakili min ye dɔrɔn k'u ta an bɛ kɛlɛkala la ar nafa ka bon kɛlɛ kalali ma c'est vile bolofile nafa ka bon kɛlɛ ma wala la taala fiyew Sangare ayi a kun ye i bi kɛlɛ b'a la ngo tɛ dɛ yɛrɛ défend bɛ nka o ni mi taa kɛlɛ kɛ o tɛ kelen ayi yani mɛtiri ka kɛlɛ i bugɔli la kɛlɛ bɛ nege bula dɛ ala ka bɛ sababu amin n'amore bismillahir rahmanir rahim amazizini ala sogo barkama je commence avec le nom de Dieu le tout puissant et le sage le Dieu unique éternel tout puissant le Dieu qui ne mange pas qui ne dort pas qui ne presse pas qui n'oublie pas envoyé 313 prophètes pour que nous puissions marcher sur le chemin d'Allah aywa ni to ka ide an y'a zizini ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi le clément qui manifeste sa clémence ala min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn tigi le miséricordieux Allahu Taala min ye bonya masa ani kisi masa ye le Dieu unique éternel tout puissant ala min ye kelen ye a bɛ to kelenya la ale de y'a daminɛ wa ale b'a laban ala min tɛ sunɔgɔ a tɛ jinɔgɔ a tɛ ɲina wa a tɛ pressé bamananw ko ten ko mɔgɔ tɛ pressé i ba ka bɔnɔ ɲinɛ nɔfɛ ni ɲinɛ taara n'i y'i hakili sigi k'a kɔnɔ ɲinɛ b'i sɔrɔ yen ala tɛ pressé dɛ jɛnɛyakɛla ala ɲɛ b'i la so ala ɲɛ b'i la maajugu ala ɲɛ b'i la mɔgɔfagala ala ɲɛ b'i la subugabilen ala ɲɛ b'i la morijugu ala ɲɛ b'i la faamajugu ala ɲɛ b'i la walahi ala ɲɛ bɛ mɛnɛmɛnɛnin na su dugu tilama fɛ dugukolo fara wolo la jukɔrɔ i bɛ min kɛ ni ɲuman don a waa ma ni juguman don a waa ma ala b'i kɔndɛrɛni kɛ lahara don i yɛrɛ ye ayiwa bɛɛ kulo b'a la o image ye kɔni walahi lahara image bɛ segin i ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na yan segin bɛ ka bɛɛ ka lahara a image bɛ ala bolo ye ayiwa tile bɛ kabakolo la e b'a ka baara dɔn wa kalo bɛ kabakolo la e b'o ka baara dɔn jolo bɛ e b'o ka baara dɔn a waa ma bani a fɔra ko mɛlɛkɛ b'an kini ɲuman na parce mɔgɔw da bɛ nin kuma in na n'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔ dara la ko mɛlɛkɛ b'i kini na mɛlɛkɛ b'i numan na a bɛ jurumu sɛbɛ ka baraji sɛbɛ e bɛ sɔn k'i labɛn ka janfa kɛ bilen wa o kuma t'a la mais polisi b'i kɛrɛ la ni marifa ye a bɛ kan ka so ɲini e bɛ sɔn k'i den kɛ sonyani kɛ ka polisi b'i kɛrɛ la sabu i da m'o la i ɲɛ b'o la mais ala ka mɛlɛkɛ ko mɔgɔw dan t'a la ala k'an bɛ sɔn amin n'an bɔra yen allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala
alayhi wa sallim. Paix et salut soit sur le prophète Mohammed, le premier et le dernier prophète du monde, le fils d'Abdullah et d'Aminata, venant de Makkah et de Médine, le prophète qui a descend un nom différent. Ni n'est que le prophète. Ami solli Muhammadu Mustafa ka zami yuko ami solaka Muhammadu madaniyu ami solaka Muhammadu makiyu ami solaka nur siraju ami solaka Muhammadu nabi rahmat ami solaka Muhammadu harisun alaikum Muhammadu ami solaka nabi mahi naba maghriba yafa ba jogu mantigi ami solaka Muhammadu dana ba ami solaka Muhammadu min nanani che ka che do ni che ka galo boy afara kire mi manna sir la hake le prophète qui a aidé la vérité par la vérité. Muhammadu amisolaka ayu ana so dinga sanmu ana ga sabanmu ani mogo munun tugura kire sanmu na sallallahu alaihi wasallam ni barani ma kali amisolaka kaka namurai alhamdulillah na ba ce mona musamman an ga fuli an barkada an wani mondo bi ni shawma ka dugo ka be ka nyina befe ni jade kana doy ko ju moranga so alakama kana buanga metri alakama au yaro bora asi yaro alakama kaga baro bla alakama kana andema bar la alakama mi kene be ala bolo shuina au ga duye bele badoy digatenna fiyo tangare jama ni chede rabbi ala ga dallu anyala amin ala ga dallu anyala amin kira sallallahu ta'ala wa sallam agone muhammadu be kangardo da awi au islamawi au mu'minawi au sallawanawi au minungo mawarate fola modo chide mi kuma da to abuliya ayo nam hojmen dabo go nam kira ko akwa nabi fe anene muhammadu kan nyonyi laharatu nabi fe anene kira kan nyonyi aljanna nabi fe anene kira kan nyonyi alaga hine kono nabi fe alaka udu hinana fa ne ga nyongume aba jando fevla aywa abolo ni vengela man noa ni ngagala de shere wolo lala ni ngagala de ko aya jando abolo flala ala kira sallallahu ta'ala wa sallam abu sahabo manale ko ben tafsir ke mo e kan le bishiya ya gon talaw o chenda idon ni bolola driyo korodo ay bolo fla ala de bila wallahi ifongo femise joma jina herela bolo ba sima torola bolo be tamanjima de ya kon talaw garsaga fo femisro bolo ba sima mobility sro ni bolo ka barate sendi sro tadiri ti moto sro ni bolo ka barate sebi taniye nga bolo de ba Allah bolo ya ke ba idre wa mabane amana jima bolo de ba mene bolo bi ga sunguru bola bolo bi ta kamale bola bolo bi ka glomin bolo bi ka sigareti mene bolo bi ka jomine bolo aya jona bolo la akana da wale fela min da tai kana ke wale feta kana da wale musula kana da wale tela abada kana ke ga haramuke inda Allah har do ni kreti nyonyi da ayo kuma gale yaranda kaga jona bolo la we folo kan min na krafe ko bolo na ngami bolo nyefo anzile bishia bolo shere de barakalan dew o ta famude ala e bolo di mogoma ka bli kerela ni yeminge nae la ara do ba lakali gatala ka fogo ni chaga warta mata bolo de ba fo nere de ata gatala kini bolo de ba fo ne de ata wallahi numa ba fo ya to kendege kono ali ara de kono ayo ale ba fo ko ale de able poche kono ka fo galodo kuma tibli ayo kuma kon bana shere de do note barkalatu rabbi ala ka ambo shula amen akwanga njando andala na fara godda seme da kono ka gele dai o ne mayinde aba jando anela warabadu de ne waraba ba tikidu rabbi ala ka ngisha ne to amen ne mayinde amay koy allah taala ne da ay juru siri nela ne ngoro juru ko juga wala juru fla kele bitre no ma ke kuma ti famu to kele be hali sisan ne be kuma na obi ne jukoro abata magazi o ko to no ala ne bla ko ko bado kono no ye aywa nyi ndara kono na o ko fe ala ye o ko ko boy ala ye jele kisew daba kisew tama kisew ala yo lo tru ko ko bala pour que ngande kori a folo ma yele nyuni jelew aywa ani tagabaju aywa la hokbar bamanon da fo ko nyini ne be kele awoge uti kele koy ne ti to place la ni basro ka so ne de kabi manyi wolula fobbi fo ka tasi sadomo ni be place kele mina woni ne tay dunga bo ko manyi de bi o soko tendo uma kele de ati basgi
ne ma ina aba jondo ne la gatalla ne de bi ma do jane ma kono ne ma ina ka fo suro bala jun nga bare do ne ko ko borala jun mo fo ne a ni nga kumu jun ma fo ne ni fe de ko ga mi kono bara ko fengo fe mi se ka teme kana kono bara la ka ya abebla kana fo na kala mana bele on an nege aywa ne te flabluwa abla kana bodo wa abla kana ko bela na le du ko le tisa nga ne ba la jere ko ni nga kumu a ni nga kuna de o tinya sala Allah ba foti ne de ba fa ka kuna Allah ba ko borala Allah ba ko tala ka sura dire do ko ni mina ka blayde mina ka blayde ko ko ni ka blayde Allahu akbar ayo ka bare ni dugu jara bolo fula bi tama kana ako koro ne ni sogoma a dugu jara de ma nyini fe ne bolo ma je fe fenge kana fi yo kede awatelo fede nyekli fula bi na a ngoro ni sogoma ero be ko ngoro yoro be ko ngoro aywa ngoro ni sogoma ne bi yelle ke ti yelle ke de ngoro ima tele to ni bi yelle ke ko dugu ngoro ma fe mi kana fi ya yire Allahu akbar abadala ko bita club tama kana agongoro eni sogoma ko dugu jere ne bi menike ma tele to de be ko de me ma fa mo fe me kana fi yo me ko bita aba fa wi se fla bita makana ay koronne ne de be dun ka yala dongo do ngoro ma se yoro kana fi joray ni ma fo ne so mada sa daraga dum ma ko dugu wala hati se fiu abi fenfo amoyi abi fenfo amma magola abi fenfo asema joy abi fenfo amome abi fenfo o make jena fiu gatalla make danna aben ga wi aben ga dara ne ay ne mai na ba jonna da bala ne mai Allahu akbar ne mai kira sallallahu alaihi wasallam akoni mogo mi jene galo da mu'minina wal mu'minatu da kitabu do ko samba kile arabatu do ko san kimar batu do ko dandala fiyo kabi ka batu bace Allahu me kira yere sahaba sabo ye mi fo ami sira point ke mina o san kime batu ka bo daji Allahu kira chengele samjulu la batu ye me ekele ga da mu'minatu la amma jene yake ka da mu'minina amma ke ka faya ke ko bi san kime batu da fale bi worobe jen mi sangama soro ne aywa ne man ne mai ne kana do fena min da boy sala wala be no tinye sara masara la ne gare ne bo ala e dawlo di safata ne dugumata o ma din fuyi kama de ko ni wala min na kera haramu igele ka savara tu kana dugumala me ko nyum me ne dala wala san ne kana saka kuma wala iba ka ta ku korotula o koro de kunti fe ne mi ka ne me ngon no ni fo fen vara fango nuguya okay wala nanga dadi mande wendo ne ka kungudo suru bajje ne akala wane do kuma ka bare fu tala fo jene ya Allahu akbar nga shukola dobe almadil ga yake ngala da wadda lutabulu fo mo ya fo suru ba fatule shukola nana wele mutorbani ko kana aiwa suru shuko abi kan surba shugo soko na kele shukele abolo nana sai shunye mana ma abi hagato aya bolo ke ga shunye fala bo ko ko tamanga sani yede aya bugo ko ne ko tamanga bolo norlay aywa ay ko shunye fala la Allahu akbar aya tufuka defe saka bola nde gaza ka kuyi beke aywa fa be jobi mine ko melege Allahu akbar beke rama bola nde bogoy ay je fe beke umena ka me amana ni shuwe we ki black alaje we ya sura washlema be anema turo sisan wa ka fe wa ta min shere ya ojibu we ni na mutoba ko mene bolo norla akoni ko to ko dore bolo norla te agara de be ne a turo ne ka ci fo ka bo ne bi ga to diga ko juke ne bolo ko na le min nuguya ko be bodadi mais alors ni nugel ke o bi turo ka ta be okay wala ko do ayo fo minga nam lu fana ko ta don bo wele don baba wele kana kurna tibu na da tibu aywa doko ko ale ka kle minin kirina ko ka musoro shubulu musoro bulu tike shula ko ka ta shudu awa digena ni bulu kunguru aywa ko shuku ni bulu kunguru musoro yin yushu o kala ko fle ko sebe aywa doko ay ko ale ka kle min ko ka shunya fala tike musoro bulu la ko musoro wa ka nyama kani shunya mana bunor la takala aywa wannan ba da borokono amu fle ko so ay ko bi ba ma doni awo
do dimine sina ka fate o meti siriki nyona subado o ko musoro fu ko ka betiki tigena musoro ko te kuma da de ko che bolo tigeri atikali me ko ka ambe tigena kambe de shuwe ko te kuma bo che ro te kuma Allahu akbar ko ni ya ko bando okay ikaro desrape mais utara alman maliki wele kana muso sabade muso nyanama de onnana ashi santan fula annana minge amma musoro ni ngare ako folo go musoro ba ako nam ko mun fo ni bolo norla ya idala idem inne mun fo ne tege norla no ale ba do tadi don ba do santan fula 12 ans comme ça ba do ka fo bolo tinora fio fo ne ako mun fo ni ngare ya wasra gwanama musoro ko ne ko to ka ko ne sira ma ne abugo ngai ko chamange ne bolo norla aywa ana maliki ko itu fo shengeli ka to ka fo ala ko ala ka boala ala ya boala sangolo bla ay santan fla plutôt Allahu akbar mais alman maliki ba ala ambalaga obiarea do dia muso ay sawalisa alman maliki faye muso fla furu muso min kun maliki yere bangi yere o nana sugo suro sufe sugula sugula aya ye tasuma ya nugo pikini ka bien jeni ka vugo bejeni ka beshi okay sugula asira na minga dugu jara anana karamo ke yorola muso fla ba a cheku anana fo karamo ke ngana ko karamo gode suro ne sugura suro ko tasuma ye nis na muso kono fe bejeni ayo kas na muso ko jugu ya kama karamo ke ko ko ka nuguna bina fugo bejeni abe o ka moga ko wallahi isna muso bi dezoro o debi alaka dinem o dinem bamuru yelele abe dine barachi na ko mi tsiga soto muso tsiga soto ona nyame o doni liburu la anofe ko kabi amabalukuya o karama muso doni go ko sama tere ko nerde kuno karama ko de tare na muso la ko ka juya de Allahu akbar ambalagaw ni ma yare kanu wala de ti yare soro de o kuma kon tala de way de ti yare soro na fula be chakelen kira ko sallallahu alaihi wasallam budu fula be chakelen ko de fakle bakle ni wolola bugulela me auta kalam tendo ala ya bani chakelen me annaw bani chakelen na mo nyomne ka ya fo nyoma ka tagar nyoma ka che berebe ka taratare na e fo mo fezro abe fu wa amabane hali ni ye bunya ka ko beke ni ye toro kan ni doni ndewi eti ala ti yere ke di o kuma kon tala aba janu bunyana che bunya ani che berebe ani nyomne no kera wasabo kofe abo kofe kisi ko kofe ya tala alhamdulillah yongori ko wati min drama ko bana aywa dogren fla folka ko mamulu nala sona ka ke shuina aye sawle bugo ya wallahi metri faya tendo ni dalu lahara do nan zara ka fo ala anana metri faya do mi anya fo metri faya ngo ala ko wala kira ko jiguke o dalu lahara andi na fasoro fu la jena fana mi ngala kama tiga ko tala ye war soro kabla bangla ibe fula ye war soro ka keka e wa etage jo ibe fula mais ni war soro ni ala ka dine deme ma fuke tendo sabu dodo etage me karkari dodo etage me karkari dodo moli me be chen wa dodo ere be chen atakato maybe min de alama ala kama ani ala kola la rebo de soro de tiga tala utma anga nali dalu do lahara an se dara belo bela ga nimbe baraji ya lahara ala kira ko mogo tarabi balma islamé ala jati kama wargote musugote togonyinite buyanginite wallahi tarafuto la fu aljina jogo nyane ko fe Allahu akbar kitabu do ko ni mogo mbora ka so kata bi balma islamé abina fi bori ka dugule ka jamana na kata arakan fla selfo betel mo dasila ko zalim ka fi kana Allahu akbar fatma baraje banye shuina vraiment minga boko sobe mete mi am bismillah toro min nana bismillah vraiment baraje bu yeshuina minga boko sobe anga soti ku fana ame mingi no fe o nyogo mine ani yafa ani hine mu ma nyogo mine grâce ka ti fonne herati sura bana na mogo be herela wale ni munyuni nyogo mine do no kara fe go ko no herela ngana ma nyogo mine bi toro do jeno be bisa kana yando ya rabbi ala ka ambe so abam amin ala kan so ko kanyi ala kan jenya ala kan lahara kira bunya kama rifi bunya kama au yaro bunya kama sallallahu alaihi wasallam wa sallim abin ngani wasiri inshallah ambe dugo kala no fatiha ojugu hamina ko memina baki ka hamina ko do aywa glaba de alai ala de bagla ya tala eta e muso flana ngode ya bo sabaka aywa sabana ngodo metri asabaka aywa eta e men ngo ya bo sabaka aywa ala ko glaga dawo amin nini bo dum ko ko naga fedo
Ani Allah. Ay ngam metri jane de ma. Metri jane ko de, metri jane ko de. Ah ngam jane de ma. Wala ya foma. Wala foma ko do. Allahu akbar. Ya foma. Aywa ay do ke Allah sana. Allah kan so. Kirana zuriyo kaba. Inshallah rasulullah. Assalim. Aywa. La Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدرك الله آمين يا رب الله كامل الله كامل الله كان سقوكني الله كان جنيا الله كان الله أرنيا